Bon ko ale ka ɲininkali bɛ min ka comme rasa i b'i ka minan feere ni mɔgɔ naani ma i b'a fɔ ni warijɛ dɔn ni hakɛ dɔn mais n'i b'a ta juru la ni hakɛ dɔn baasi b'o la wa dɔɔnikɛbaaw ko baasi tɛ nin na mais a ka fara ɲɔgɔn na kelen ka dɔrɔn lejina daima ye nin jaabi nusemini ye nin jaabi bumba ye nin jaabi baasi tɛ nin na mais a ye fara kelen kan misali la mɔgɔ nana i ko ni warijɛ de b'i bolo ni telefoni ye 10,000 de mais n'i b'a ta juru la 12,000 a bɛ fara kelen kan a b'a fɔ sisan kɔni ne ka warijɛ de b'i bolo 10,000 a bɛ telefoni ta a bɛ taa tiɲɛ la warijɛ tɛ ne bolo de an k'a kɛ juru ye a bɛ telefoni ta donc an y'a kɛ juru ye nka 10,000 de b'i la baasi t'a la nusemini ko min filɛ nin ye 2,000 min filɛ ka fara 10,000 in kan côté fila in bɛ nafa b'a la nin tɛ riba ye nin tɛ baasi tɛ nin na e min ye juru in ta n'a y'a sɔrɔ 10,000 ma sɔrɔ e bolo jɛ ma sɔrɔ e bolo a ko 12,000 de n'i b'a ta juru la ni e ma sɔn 2,000 in ma minɛn in bɛ sɔrɔ wa e sɔnna 2,000 min na 2,000 in ka fara kan i ka ta juru la o de filɛ ka kɛ sababu ye e ye minɛn in sɔrɔ i ka nafa yɛrɛ 2,000 in na ou bien nafa ma yala a yɛrɛ la minantigi fana ka nafa ye yɔrɔ jumɛn ye 2,000 in na ni warijɛ in tun dira ale fana ma sisan 10,000 a bɛ se ka dɔn minɛn wɛrɛ la kana ka minɛn feere mais e filɛ k'ale ka 10,000 fana don kaso la o tɛ sɔrɔ ale t'o sɔrɔ k'o dɔn minɛn na ka yɛlɛmali kɛ a kɔnɔ 10,000 in bɛ hakɛ min kɛ e la 2,000 min dara k'o bɔ wo datugu ale fana ye donc k'o la baasi tɛ nin na yiriba tɛ hadisa min bɛna ko ciden na an bayyatani fi bayyatin wahidin ko ciden y'an bali feere fulana feere kelen kɔnɔ imamu na safa ni dɔɔnikɛbagaw u ye ni hadisa sarahu kɛ bayuli ina u ko ni bayinu ina tɛ nin feere kelen tɛ se ka saba foyi la ko parce que ciden ko ni feere fula feere kelen kɔnɔ ciden ko imma ina iribata imma ina dɔgɔmanta bon o tɛ ye foyi fana la ni bayu ina tɛ bayile ayina ye mun ye mɔgɔ nana telefoni bɛ e bolo sisan a tɛ se ka na e ma direct ko karasa 10,000 juru dɔn na dɛ mais ni kalo sara n b'a sa 15,000 n'a y'o fɔ bɛɛ sigilen u b'a fɔ nin ye riba ye dɛ bon a ko sisan karasa i ka telefoni min filɛ nin ye joli don telefoni ye 10,000 de ye bon a ko telefoni n b'a feere ma 15,000 e ni telefoni ma ta dɛ telefoni dalen e sagera k'a fɔ telefoni tigi ye ne fana ye telefoni feere fana ma 10,000 warijɛ di ne ma ni kalo sara n bɛna ni ka 15,000 ye bayili ina ye nin de bayyatani fi bayyati wahidi ye nin de bon ciden filɛ ka min fɔ nin feere cogo min filɛ nin ye imma ina dɔgɔman ta imma ina yiribata dɔgɔma ye mun ye 10,000 ina wasa n'o ye imma n'i ye 15,000 ta ye yiribata nin de tɔgɔ bayyatan fi bayyati wahidi maa dɔ bayyi ina a y'a faamu nin de ye feere fula feere kelen bayyatan fi bayyati wahidi bayili ina imamu na safayi ani dɔɔnikɛbaga wɛrɛ u y'a tafsiri k'a kɛ nin de ye mais n ka minɛn filɛ ni warijɛ dɔ 10,000 n'i b'a ta juru la 12,000 baasi t'o la a ka fara kelen ka dɔrɔn subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk